So ni yɛrɛ ka so. Abla sanu bodi ka so. Ada. Nam. Sababu ɲuman caman bɛɛ bɛ sama kɛ san 40 kɔ kabini y'i kanu a b'i bila i bɛ se ka fama ma mɛ i kanu b'a ɲɛ la a b'a kɔ a b'i ɲɛ. O ye tiɲɛ. Dramane den ko laban hɔrɔnmuso n'u saba kɛ den ko laban hɔrɔnmuso ani bi hɔrɔnmuso ka baba ni jɛbakaw dogoli kɛrɛ kan t'a la k'a bɛɛ kɛ fo ka se bi ma o don o tɛ bi ye o jɛ ka min na bila sisan la i ma baba ni kɔ kuma mɛn hɔrɔnmuso min da i bɛ sama kɛ. N'amoy de initially, Kadel de initially, Telemata de initially, Transmag de initially, Sai so Casuta, tell them by Basmaki. He ever for the Bible to be able to a Becani Alamana, Alatanuka Alabarcada, make a family Bruna, so man chamati. Mama Yala, I want to be down of it. Kadon Chatuta Simpani, who can move for Luala, the Grand I got them. Magri ka cɛ ka taa ye pari alhamdulilayi a bɛ ka fɔ k'a fana b'aw ye bi ala ni bisa kɛ sama bɔ ala de inisiri taramani de inisiri babani ko kuma ta de da k'a barika bonya la k'a barika karama la babani tɔgɔ bɛ mɔgɔ ma k'a y'o tigi ta ka gɛrɛ i la ala ye mun de kɔkɔ sɛbɛn bɛ waramuso min da t'a fɛ i ko mun t'a fɛ. Maladiya bali dɔ kɛra bɛɛ bɛ kɔni. n'i y'a kɔnɔ yan b'i ka kuntusu dafara su ye. Sori dɛgɛ bɛ i ni daraja bɛ ɲɔgɔn na. O ye tiɲɛ dɛ sababu ɲuman bɛɛ bɛ furakɛ kɔlɔbɔ dagale. Naam. O ye tiɲɛ dɛ. Komi tigi komi tigi bɛ bɔ. O kun ye saburo kun ye. bɛ taa bɛ tigɛ ka foni. I sa foni bɔnɛ bi bɔ ni kun ko de la sa. Baara tɛ k'i bɛ daga de bolo ni kɔrɔ bɛ k'i bɛ daga de bolo ko i kunkolo ala b'i da daga ɲuman kan k'i bɛ daga de fɛ. Jaramani saba kɛ dɛ lagare. Kadɛrɛ de. Lagare jamana diyara. Alimata de. N'o de ye lagare ni seli. Ɲamoyi de ala. Ɲamoyi tarawele de ye lagare ni seli. Bala sama kɛ de O lagare. ye misitigi de wa misitigi de a ba ye misitigi kun ye bala sama kɛ wɛrɛtigi. Mbɛdigi bali kɛlɛ lagare ni ma jigin tiɲɛ don kɛlɛ bigu tuure la lagare fɛnɛ. Saya ye sira fɔlɔ suɲɛ pati Ɲamoyi sura. lagare biye kulubali la lagare. Ala. Furama tarawele la lagare. A n'a ka Lagare ko laban n'a ye. san 40 a n'a ka gurupu kɔrɔ. Jabi sama maharu kɛlɛ lagare. Ɔn tun bɛ daga daga jeli ye n'a ka ko bɛ laban ni tɔgɔ tɛ ko ta. A muso ɲamanaba cɛba kɔrɔ de fariyara. Jolite ne ka jolite. Mamadu Jara nugudi bala nugudi. Ne ka sanutigi ye ka waa fila ka waa fila. Maimuna de Jara bolo nɛmɛ. Bɛbɛ ka kamale ba. O ye tiɲɛ de n'a kun tɛ jara. Bɛbɛ i jamana de yara. Walayi. Ala ye bɛbɛ sɔn nafolo caman na. A ma fili kɔrɔbɔliw ma don O ye kɛnɛ na. a ye sɔmɔnɛ wolo ka ɛna wolo ka sɔrɔfɔlɔ wolo. Sama senga mali sama bolo kama. O ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. Wala tɔlu jigi yatimɛ O ye tiɲɛ dɛ. muso cɛ saba tɔlu jigi. O ye tiɲɛ dɛ walayi. Ala ma ni simayara. Ami. Mande jalolu yo. Gine Bissau bebe nana. Ami.